Balimao, billet samedi 30 mai 2026. Malion, bifiro toko de ko film terminé. Allahu Akbar. Ubora, ou ya bla réseaux sociaux ka ko général Famouke. Ko Famouke na photo fleni. Ko Famouke ko a formi kala ko Famouke minana ko te tien. Famouke bubulo alishini. Nese ku tungara de ko Famouke minelembe asimi goita nunu bulo abe abu bulo yeno ne de dafo. Mbe bifana dati fo kadaka munu ko tieta la ay Famouke la bo anga yifolo. Ka cheka siliga ga demba ko be bu jorolembe trosu be kataka chengina ba jo marmana kana mo ma bulo kanta kala madia atunga don yele ko mena révélation do fona fo nyina to ko ni bi ja mutaka tani général Sadio ko minyon kala yani Sadio gasa Malion ko be du kono ja mutaka mine ko chama bala Malion bi vidéo mena révélation do kawye bi ouye général Famouke midali muke Malion ouye question flamme posa ko metla ko question flamme ou bana ay tremblement de terre bo SE la bi Malion mais mon fo ngena ne segu tugara ne mada koko la be siga ndo ala mba ese ka munu don e ma murubo ko tala magringa confirmation di ngongo akeni abeta ma murubo ko tala magringa confirmation baba di tento mais Famouke aminena awa mabla flode Famouke mabla de awa bubulu alibi sari ka fo ku ya bla ku sara mo ya ku mabla mabla de Famouke mabla abiseka abulo ko nete ngone Famouke dodi nete kuma do fo de kata mo do ka vibla danger de la ben corona che Famouke bubulu ne do fo yana bi fo no abla shinde u ken be fe ka bla fana o be fe ka bla ferem fana mo no fo mutakatal minana kumina mutakatal menace de mort mi kara mutakatal muso fana Malion bi vidéo to ko film terminé anga dama ni Famouke tay tukuni ambe Famouke ta fo ko la ban ou ye Famouke mine Malion général Famouke abe ubulu alibi umabla Famouke seli kubulu segu tungara da fo menteke korota cheta mali kono mu bajigi nyen kale korane la Famouke kumbu Famouke abu bulo ambe oro na kobi fonu ya bla 600 de uye communiquer bla wakati Famouke kumbu bulu umabla na Famouke bla ne bakala ma ngone Famouke dodi ndema wara do Famouke kadi hali Famouke bla ne ba don 600 mais to kun fa ngena mais dans moment o kelenye deuxièmement ne Famouke akan sangam pantano fo quoi ne o fo dro bena Famouke sege donc même fa a ben ala na krate Famouke mabla abu bulu de o ye Famouke mene o kelenga Famouke mene sisa ou kumbe fe kan galon ndoro Famouke la o ye question fo lon posa ko ataki do kera Famouke ka bataillon mu kumba bulu bataillon yere to yere borango yere ko mu yere c'est Famouke kumbe ka bataillon mu gérer o bataillon mo attaquer de kera o mo chama fakara donc parce que ni ibe fe ki ya wulu kunchi ben galon ndoro la o Famouke jalagi no rodi ko pourquoi ko kera o question folo question flana ko lube ka enquête kede ko enquête ma bale Famouke ma bla ko enquête be senali bi donc ou yaye ou klatunu ga deuxième fo ko événement mun kera Sadio Camara ka fogalla ou yaye se ka Famouke yininga wula ko olu ka enquête ya ko Famouke no do bula c'est ko Famouke de Sadio Camara ay don lo beta fo ko Sadio Camara ba ere ya foka si ba nous panigi men na ka bo aklima ayete mutakatal denga minela est-ce que ou ya fana komina mutakatal de minela awu ka vidéo mani kelen bolé mutakatal de minela flene asim goita nunu bulu mutakatal wolo de minena est-ce que ka vidéo mani kelen ya fo kun jumet la mutakatal denga minena awane ba don ou ta don mais ne ba don ningo menda do mutakatal denga côté la mbe do Sadio ka famille gashi la mbo mpa woro kuna ay Sadio ba garder ka nyade Sadio muso ni fen fen asoro ma mo wala ma be ni fen osoro ma li ko to asimi de donde sisa Famouke tala ou yo question fla poser sur Famouke ku Famouke qui n'a rien à voir avec ça donc avocat do ni Famouke ku nganga nyogonye o mason ko enquête ma ba Malin on te ka kuma kun fe o ils n'ont même pas honte de mentir quoi. Kata duga vidéo nous mako ka bla fambe ko Famouke ma mene ko fake news do. Ni fake news do aya boangai. Ne se ko tungara da fo a ben korane che Famouke bubulu. C'est faux.
a famuke b'a bolo ngo famuke ne yɛrɛ de a bolo k'a fɔ k'a man kun fɛ malla mɔgɔw donnen bɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la koyi jaja ne ni famuke ka surun ne yɛrɛ t'o dɔn ne n tɛgɛ da famuke ko kuma gana ni mɔgɔ bɛ fɛ ka famuke ko information sɔrɔ na ne yɔrɔ a kisi a bɛ ne ni Segu Tunkara de bolo ne tɛ fɛ ka kuma ka mɔgɔ dɔw coron o de to ne bɛ ka makun ne bɛ ka kuma gɔlɔngɔlɔn de famuke b'u bolo famuke ma bila dɛ ko enquête bɛ sen na u ye bɛ ka mɔgɔ ka tension de jateminɛ sisan nɔ parce que u y'a ye famuke est très populaire famuke ka di mɔgɔw ye to u siranna u tun bɛ fɛ ka nkalon dɔ la ko ale de Sadio faga u y'a ye Sadio ka mɔgɔ yɛrɛ de famuke ye awa Abedi tɔgɔ mun fagara Abedi u ye cɛ mun faga kati ko Abedi somɔgɔw a y'a préparé plainte la ninnu contre hali san 100 a ye plainte d'u contre la Sadio Kamara kɔnɔfɔ ɲɔgɔn kun ye mɔgɔ min y'a ka jɛnɛli kɛ a fana ba bɔlen kɔfɛ o kun ye Abedi de u ye Abedi faga parce que u b'a dɔn ko kun bɛ ka kɛ Abedi b'a kalama ninnu bɛna sa u ɲɛ tɛ da kira kan maintenant Sadio Kamara ni n bɛna mun fara fana aw dabali bɛna ban bi Sadio Kamara ni Muntaka Tall u kun bɛ ɲɔgɔn kalama indirectement yani Sadio Kamara ka sa Maliyɛnw bɛna révélation ba dɔ kɛ bi dɛ yani Sadio Kamara an ye famuke ta an y'o da kɛrɛfɛ famuke kɛni fake news tɛ dɛ famuke b'u bolo deuxième information Sadio Kamara ani Muntaka Tall kun bɛ ɲɔgɔn kalama Nɛma Sangara ninnu ka ko la Sadio Kamara ka Sadio Kamara faga yɛrɛ Nɛma ninnu ka ko yɔrɔ dɔ b'a la o côté dɔ b'a la n m'a fɔ n k'a bɛɛ y'o ye dɛ parce que u ka kow ka ca ɲɔgɔn kɔrɔ donc maintenant sisan Nɛma Sangara ninnu ka coup d'état u b'a dɔn o ye nkalon de don Abbas Dambele bɔra Sadio Kamara fɛ yen balontanfilɛ la dɔrɔn u ye tɛgɛ d'a kan donc maintenant qu'est-ce qui s'est passé Muntaka Tall yɛrɛ ka kɛ avocat ye ka Abbas ninnu défend Sadio Kamara ka cercle sen b'a la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bi Sadio Kamara a ye dɛmɛ kɛ indirectement Sadio Kamara mɔgɔ caman dɛmɛ indirectement ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ de kɛra a bɛɛ ni kuranɛ cɛ Sadio Kamara mɔgɔ caman dɛmɛ indirectement Kadija Fofana m'a fɔ ko Sadio Kamara tagara Dr Sogɛli ko kala Mayiga denmuso ka kɔɲɔ la a m'a fɔ k'a taara o tiɲɛ de fana o kɛra yarɔ ma bɔ ne la dɛ Kadija Fofana o fɔ Sadio Kamara ŋaninge ka ɲi mɔgɔ ɲuman de don u ye Sadio Kamara ye de k'a éliminer de parce que u ɲɛ b'a la u ni Sadio Kamara tɛ taa sara kelen ye donc fura min bɛ dɔrɔn u k'a éliminer o dɔrɔn de don Sadio Kamara ni bɛɛ mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ caman tɔgɔ cɛw ni Sadio Kamara kun ka di parce que Sadio Kamara b'a dɔn nkalon de don n bɛ ka tiɲɛ bilen de fana e ma mɔgɔ tɛ se Sadio Kamara ma Sadio Kamara ni Muntaka kun ka di c'est la pire vérité ka Muntaka yɛrɛ ka Abbas ni défend et puis Sadio Kamara ka relation n'a to ni Muntaka ni Abbas ni Nɛma Muntaka n'olu ye ɲɔgɔn ye ɲɛ ŋɔɛ ka kuma ko kɛra cogoya min na Nɛma Sagara général Nɛma Sagara général Abbas Dambele u y'a bɛɛ fɔ ko kɛra cogo min u y'a bɛɛ fɔ Muntaka Tall ɲɛna o ka sɔrɔ Muntaka Tall y'u pousser u sɔrankojugu ko yarɔ k'u y'a bila wagati dɔ la ko Nɛma Sagara ninnu bɛ se k'u ka avocat ye hakili bɛ wagati min na dɛ o kɛra ma mɛ Sadio Kamara fagara donc n bɛ ka kuma mun fɔ a ɲɛna u tɛ sunɔgɔ bi u ka NJK tɛ nin yɔrɔ dɔn mais kuma ɲɛsinnen bɛ minnu ma bi u tɛ sunɔgɔ su in na a b'a dɔn ko Segu Tunkara ka radar fɔrɔlen ninnu dɛ a bɛɛ nana cɛ Sadio Kamara ka fɛnkɛ de relation n'a to Muntaka Tall kɛra ninnu ka avocat ye k'u défend Muntaka Tall taara n'u ye ɲɔgɔn ye Muntaka Tall n'u kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ja tigɛra Modibo Kone Assimi Goïta wele ko dɔ kɛra k'an yɛrɛ ko dɔ kɛ k'an ye erreur kɛ ko Muntaka Tall ni Abbas ni ɲɔgɔn ye ko Muntaka Tall ni Nɛma Sagara ɲɔgɔn ye maintenant sisan nɔ u ye chantage de daminɛ Muntaka Tall la sa a ye kuma in lamɛn dɛ Muntaka balolen don Assimi Goïta balolen don u ye chantage daminɛ Muntaka la u ye décision ta ko bɛ Muntaka muso ta otage la pour que Muntaka ka dossier Abbas ninnu ka dossier bila ani politicien ninnu ka dossier ninnu Muntaka tun bɛ k'u pousser Muntaka tun bɛ ka c'est à dire Muntaka tun bɛ ka cɛkɔrɔba ni kɛrɛ de k'u la k'a yira diɲɛ bɛɛ la u tɛ ka sariya bato parce que vagabond de don Muntaka ye commencera k'olu yirali minnu kɛ hali ko dossier tununa u bolo Muntaka y'o fana publier o bɛɛ y'u tɔɔrɔ u ɲɛ b'a la u tɛ tiɲɛ kan u bɛ nkalon kan bon Muntaka bɛ ka u kɛlɛ ka sɔrɔ Muntaka tun bɛ k'u kɛlɛ ka sɔrɔ bazooka tɛ ka sɔrɔ marifa tɛ donc parce que kunkolo t'olu la ils sont bêtes donc u ye force de utiliser sisan u tun bɛna Muntaka Tall muso de fɔlɔ minɛ Muntaka muso taara Sénégal masaw Muntaka muso mun ka bɛ Sénégal a bɛ kalo 2 ou bɛ kalo joli bɔ
Moutaka ya renseignement dira Moutaka tal makaka muso labo Moutaka ya muso labo ou vraiment nyonche mo do e Moutaka informé ou ko Moutaka ni muso labo ko asimi ni muribo ko ne beti muso ta otajila Moutaka ya muso labo Moutaka ka beto kal na lebe saka bu defa Moutaka torati Moutaka ni abase nyoye ani ne ma nyoye u bo dossier kalama Moutaka ni Sadio fana be nyogon kalama Sadio Kamara kelengeli Moutaka na be nyogon kalama donc maintenant ça Sadio Salé ima Moutaka kumbeya Moutaka est aimé par la famille de Sadio avec la Moutaka la bo ko Moutaka Sadio faka e wulul jakuma do fana darul la quoi e basa Negelela. Et puis là, quand où il y a agent na quoi. Et ben ne be ka kuma léger. Et ben ne be galon tege toro. Il panique les be na de be kuma léger. Ne be ka foni léger de parce que ne be ka mfo tien de do. Wallahi billahi be ka tien de fana. Et ben be ka yele kuma la. Ça de nyabu la quoi. Ça de nyak kulushi de bol ou nyak kulushi de sama ka bula aka tege mene ou on te fa ka woro to ko fo quoi. A peine ala na gratie. Mfle ku kobo fien de la temps. Billahi ou te shinoro shina. Ne bora ni information mi ni mene de bulugo inta mo shibulu ayta radar ta kala jedoro abet la ga ne ka kuma jeni ne ma Moutaka e au courant Moutaka denga mine na kunjumena muno ka fido manuma boko Moutaka denga mine na kunjumena uye Moutaka denga mine uya mine ni sharia jume ahe munde kula nu ya mine ayu ngininga Moutaka ka famille Sadio Kamara ka sayala au dossier Sadio Kamara ba kumbe fe ko dossier ta ka di Moutaka di ma ayu kuma ina mede malien Sadio Kamara ba o kumbe fe ka Sadio ka dossier ta ka di Moutaka de ma u boro de kalama en même temps Moutaka ni abasi ni nyogoni u ye Moutaka ka téléphone yɛrɛ la jɛtɔrɔ fa donu la mais n tɛ fɛ k'olu sɛgɛrɛw bɛɛ fɔ quoi u ye Moutaka ka téléphone na jɛtɔrɔ fa bilen donu la k'u ka Moutaka détruire yɛrɛ de u panique kojugu u bolila ka taga u yɛrɛ ka agent dɔ ta n'o ye capitaine Seba Jara ye o yɛrɛ olu yɛrɛ ka mɔgɔ de k'o ta o paralen ba sa o fo bɛ biri o fana o bɛ ka kuma kɛ o 40 millions ta k'o d'o ma ko ka galon tigɛ o fana galon tigɛ dɔw dar'o la ainsi ka den dɔw dar'o la bɛɛ ala na kɛra dɔw bɛ hali wulu cerveau ka fisa dɔw ta ye ne sigi ka lajɛ ne yɛlɛla de quoi a ye taa a don ne y'a video kɛ ne tun bɛ yɛlɛ de la Seba y'u ka agent de donc u ja tigɛlen de don Moutaka tal dengue fana mine kun ye mun ye parce que o fana il est au courant de beaucoup de choses u klara ka bo de fana kalama u ye Moutaka muso ka téléphone mine u ye jɔn de ka appel sɔrɔ Moutaka muso ka téléphone kɔnɔ n t'o tigi tɔgɔ fɔ fa donu la u sirannen bɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min u bɛ yɔrɔ min na bi bilahi talahi u ye Moutaka ka dossier u ye Seba labɔ Moutaka ka dossier la hali sini u dɛsɛlen bɛ ka u t'a dɔn bɛ na mun fɔ maliyɛnw ɲɛna Moutaka ka ko la n'a ka sɔrɔ Moutaka kun ye tiɲɛni kɛ bilahi a tɛ semaine fila k'u bolo n'u ma bɔ ni dossier wɛrɛw ye u bɔra ni galon kelen min ye bɛɛ ko tururu mrrr u dan'o galoni ma u siranna u paniquera u jatigɛ kojugu taara Moutaka denkɛ fana minɛ tuguni parce que téléphone mana lajɛ u y'a dɔn téléphone de kɔnɔna la ko ja ko Moutaka ni Sadio Kamara ka famille gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na olu b'a dɔn olu de ye Asim Bara ale de ye Sadio Kamara faga u paniqué kojugu fana u taara Famougué fana minɛ tuguni ko irimaire u bɛ mɔgɔ dɔ de bila ka Famougué kɔlɔsi kumaninw na ni Famougué bɛ baroni kɛ dɔrɔn u bɛ mɔgɔ dɔ bila ka baroni ko fɛ Mali sɔrɔsiw y'a kɔlɔsi dɛ ni sɔrɔsiw dɔw tora ka wuli dɔrɔn ka Asimi kɔrɔfɔ n'a ma kɔlɔsi u b'a enregistrer ka taa d'u ma u b'o tɛgɛ nigini de kɛla kangɔnnaw la quoi n'a b'a Asimi kɔrɔfɔ an nadalen tɛ mɔgɔ la kana kuma sinon u b'a enregistrer dɛ u b'o ko de kɛ a dɛsɛlen bɛ ka taga tero gɛn ka bɔ Kidal a bɛ bombardement de la quoi e bolo ko bombardement de b'a to i bɛ Kidal minɛ i bɛ taa kɛlɛ de kɛ koyi a b'o bloc ninnu la sisan nɔ donc a sɔrɔsi ɲɔgɔn a bɛ k'olu détruire maliyɛnw ala sago aw sago ko n bɛ dogo la o de fɔlen et puis ne ma kuma la tilen parce que ni ko n bɛ kuma ta k'a ɲɛfɔ k'a bɛɛ fɔ walahi u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ minɛ tuguni Mali la u b'a dɔn ne b'a dɔn mun don ne tora ka kuma cogo dɔ dɔrɔn walahi u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ minɛ tuguni bon o gasinin kosɔn ne bɛ makun ne ye mun fɔ a ye Sadio Kamara ni ko ye Sadio Kamara ba sɔrɔ dɔrɔn Asimi de don ni ko ye Moutaka Tall muso sɔrɔ Asimi de don n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na u tilara ka bɔ a kalama de ja relation bɛ Moutaka ka famille ani Sadio Kamara fana ka famille ja relation b'olu fana ɲɔgɔn cɛ Asimi Goita ninnu bɔr'o bɛɛ de kalama fa de don olu filɛ u la u ye Abedi tɔgɔ mun faga Abedi kun ye Abedi a bɛɛ ni ala cɛw bagara Abedi ma de nɔ ne yɛlɛla nin don sa
ne Abedi sali no dɔrɔn ne kasira di mais ɲɛla yɔrɔ min na u ko Abedi de Sadio faga et puis dɔw dar'u la hali ni ne di Asimi ma bi Ala kana kɛ dɛ n'Asimi ko ne ni Bina Jara bɛ baro kɛ a bɛɛ Ala cɛ maliyɛn dɔw bɛ da la ni Asimi ko tan ni ye ne kɛ Asimi bolo bi n'Asimi ko Segu Tunkara ni Bina Jara bɛ baro kɛ ka prévu b'u bolo ni dɔw ma dara k'a fɔ tu ɲamɔgɔ di parce que dɔw bɛ hali wulu bɛ réfléchir ka tɛmɛ maa dɔw kan c'est pour cela a ye denw éduquer a ye kalan tɛ école dɔrɔn ye Mali tiɲɛnikɛla ye minnu ye école kalan kɛ dɛ kalan ye mun ye ka diɲɛ ɲini ka dɔn quoi walahi n ye sigi ban kan n ye master sɔrɔ n ye doctorat sɔrɔ fu gɔtɔ n'o don o bɛɛ bɛ ne bolo koyi mais mɔgɔw man jugu ka mɔgɔ kunfin den man jugu ka mɔgɔ kalannen dɔw bɔ on appelle des intello analphabètes a ye ko ɲɛɲini ka dɔn hadamadenya taabolo n kalannen bɛ ko dɔn o tɛ kelen ye dɛ sinon ni kalan don ne mɔgɔ kalannen don u si tɛ réseau kan mun kalannen bɛ ni ne ka diplôme b'u bɛɛ ta sanfɛ ne y'u caman fana kalan u ka métier de ne ye koyi mais ne ye mun fɔ an na bi a ye sɛbɛ bi n filɛ ka film documentaire de fɔ aw ɲɛna bi a bɛɛ n'Ala cɛ n ye fɛn fɛn fɔ bi n kɔrɔnɛ cɛ man nkalon tigɛ aw ye a y'a sɛbɛn a ka da a kana video effacer dɛ don dɔ a bɛ tila ka ne ka nin video fana reposte di ne ma Sadio Kamara a fagakun dɔ fana ye nin ye mais an bɛ nin épisode dan Ala ka hakili ɲuman d'an ma ne de Segu Tunkara fɔ yanni n ka bɔ video la général Famukɛ Kamara u bɛ fɛ ka bila u jatigɛlen don mais pour le moment u ma bila fɔlɔ a bɛ se ka kɛ u b'a bila bi parce que u sirannen don Famukɛ minɛlen mankanmisɛnninw commencera ka kɛ caserne kɔnɔ ŋunuŋunukan ninnu cayara dɔrɔn commencera ka siran video bɛ ka bɔ fan bɛɛ u jatigɛlen don u tun bɛ fɛ k'a lajɛ de n'u y'a la mɔgɔw ma réagir dɔrɔn u tun bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ la k'ale de Sadio faga parce que u b'o de k'i la o Ala ka hakili ɲuman d'an ma donc ka fɔ ni Segu Tunkara y'a fɔ n ɲɛna à tête haute Famukɛ a b'u bolo a bɛ se ka kɛ u b'a bila bi dɛ ou bien sini je ne sais pas mais u ma bila dɛ a ma taa seli k'a ka denbaya la fana a ma taa front fana na dɛ ayi a bɛ essayer de la enquête fana bɛ sen na Ala sago aw sago aw ka